Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn an ka fiɲɛsiraw ka Bamakɔ yan Segu Sikaso an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook min ye YouTube ye min ye Radio Joliba bɛ lamɛn nin waati in na Canal Plus ka numéro 866 n'i y'o kɔri i b'an sɔrɔ an balimaw an minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na an b'a fɔ ɲɛna aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye janvier kalo tile 21 san 2025 limanaw min y'aw ka jɛmukan ye n'o ye kunnafoni gafew ye minnu bɛ lakale a balimakɛ Amadu Jalo fɛ don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ni an sigilen o kɛnɛ ka jɛ ka baara don bi sɔgɔmada in na fan dɔ fɛ Bubakari Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ olu fana y'a damanamaw de ye min ye Musa Hayidara ale b'o baara la ka taa se Augustin ma min bɛ tali kɛ Lamini Kulubali Isufu Sangare ani Isa Jɛbikile an balimaw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na ani an minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a fɔ ɲɛna dugu jɛra an bɛ dugawu de kɛ tile hɛrɛ n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafew olu bɔra mana gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'indépendant bi yan nouvelle horizon bi yan min bɛ info matin ko fɔ ale bɛ yan min bɛ tali kɛ le soir de Bamako limanaw ni fasiri de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale sisan jamana kunnafoniw de b'a kɔnɔ a bɛ lakale bamanankan na nka sɛbɛnnen bɛ nanzarakan na kun de ye aw minnu bɛ yen n'a tɛ gafe ninnu sɔrɔ ka kalan walima n'a tɛ gafe ninnu waati ka dɔgɔ aw bolo k'u kalan aw na kɛ aw kumada n'a ɲɛw ye walasa kunnafonidi gafe ninnu kɔnɔ kuma ka se ka bɔ kalama kuma na an b'a daminɛ joona ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw fasiridi sɛbɛn in kuma na a ko min y'an ka Mali finitigiw ye n'o ye forces armées maliennes fama san 64 u y'o sɔrɔ limanaw tare o tɛ tile 64 ye san 64 min ye Mali finitigiw ye olu bɛ jamana lakanani baara la kunungo janvier kalo tile 20 limanaw o kun ye o don duman de ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen a kɛra ɲɛnajɛba de ye walasa a senfɛ min ye yɔrɔ yanni 20 janvier cɛ a sufɛla fɛ laada la jamana ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ ka laseli kɛ 20 janvier seliw ɲɛkɔrɔla la o de la sa jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ayiwa a ye kibaruya dumanw fɔ limanaw malidenw ko Mali finitigiw ma dan sanayɛlɛ ma ko usine belebeleba dɔ bɛna jɔ Mali finitigiw ye minɛnw na fara ɲɔgɔn kan fɔ min ma ko usine d'assemblage n'i y'a lajɛ jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna la min ye 20 janvier ɲɛkɔrɔla la a ko tiɲɛ don min ye Mali finitigiw ye u jɔlen bɛ u jɔyɔrɔ la min ye juguw ye k'olu kɛlɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o baara bɛ sen na Mali yɛrɛ kelen tɛ bilen sabu an bɛ jɛkulu kɔnɔ sisan k'a ma ko alliance des états du Sahel AES Mali ni Burkina ani Niger olu minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka bamaciw kɛlɛ Mali ale bɛ jɔlen bɛ jɔyɔrɔ la bi jɔyɔrɔ min n'a ka finitigiw bɛ se ka kɔgɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la ani ka u hakilila kɔgɔ walasa jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na fasiri kɛbaga Abdulaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale min fana bɛ Mali finitigiw bɛɛ lajɛlen kunna chef suprême des armées k'a ye laada latilen limanaw laada latilen ye mun ye o ye janvier kalo ɲɛkɔrɔla la kari janvier kalo tile 19 ka dugu jɛ a tile 20 na o sufɛ jamanakuntigi ye laseli kɛ min ye 20 janvier ka kɛɲɛ ni o ye ka lase an ka finitigiw ma o la sa a y'a jira k'a fɔ ko san 2024 tɛmɛnen min filɛ nin ye ko finitigiw kɔni ye se sɔrɔ yɔrɔ caman na Mali finitigiw sera ka jamana yɔrɔ caman de bɛ yen ka bamaciw gɛn n'u ma u gɛn ka bɔ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u ye tɛgɛ kɛ u la walima u ka kan ni min ye limanaw k'o da u kan o la sa min ye jamanakuntigi ye a y'a jira k'a fɔ baara in bɛ nin cogoya la o de la a ka kuma laseli kɔnɔna la limanaw min n'a kɛra nisɔndiyaba ye a ko ɲinan san 2025 kɔnɔna la ko usine dɔ bɛna jɔ Mali kɔnɔ yan usine in bɛna kɛ sababu ye an yɛrɛ tɛna minɛn san bilen dɛ hali n'a ye minɛn san minɛn kɔni farali ɲɔgɔn kan a kɛra blendew ye o a kɛra mobiliw ye o a kɛra marifaw ye o a kɛra fɛn o fɛn ye k'o ye kɛlɛkɛminɛn ye ko usine dɔ bɛna jɔ yan ka se ka olu dilan k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko usine d'assemblage hali mugu minnu bɛ don dugukolo jukɔrɔ n'o ye engins explosifs ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛna dilan ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ yan jamanakuntigi ye nin laseli kɛ o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye jogo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ko nin na kɛ sababu ye ka olu ka ladilikan belebeleba de lase u ma
Mali yɛrɛ yɔrɔ bibi in na an ka yɛrɛya n'o ye souveraineté ye Mali kalenkan de ka se ka o lafasa a kɛra jamana kɔ kan a kɛra jamana kɔnɔna ye ka se ka o lafasa o de la jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko montée en puissance min n'o bɛ sen na sisan Mali finitigiw ka sanayɛlɛ don o don dɔ na far'a kan kibaruya min dilen filɛ nin ye limana o b'a jira k'a fɔ don o don Mali finitigiw na kɛ u yɛrɛ ye wa k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka jamana lakana ko o baara de labɛntɔ filɛ dɔ de faratɔ filɛ nin o lahalayaw kan o la sa min ye général d'armée Asimi Goyita ye a ko Mali yɛrɛ kelen tɛ kɛlɛ in na sabu n'i y'a lajɛ an farala ɲɔgɔn kan général d'armée Asimi Goyita a ko k'o yɛrɛ baara in kɛra baara sabatilenba de ye wa o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ bi i n'a fɔ alliance des états du Sahel Mali ni Burkina ani Niger jamanaw ni jamana saba in y'a ye k'a fɔ kelenya tɛ foyi dilan fo an ka fara ɲɔgɔn kan de sabu ko yanni maa minnu ye Mali kunu Burkina kunu ani Niger kunu dilan olu de fana farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ farafinna yɛrɛ de tɛ se ka taa fiyewu fo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ minnu kɔnna an ɲɛ olu caman y'o fɔ nka na kɛ farafinna dɔw ma sɔn o ma dɔw kɔni k'an bɛ to tugu u ma o la maa minnu yɛrɛ t'u ka hɛrɛ fɛ alliance des états du Sahel y'a ye k'a fɔ kɛnyɛrɛ ye i ka k'i yɛrɛ ye o de ɲɔgɔn tɛ yen hali n'a sɔrɔla gɛlɛya b'a kɔnɔna la AES jamana y'o de ye bi général d'armée Asimi Goyita ko o fara ɲɔgɔn kan bɛ sen na ale yɛrɛ de ye o ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye AES ɲɛmɔgɔ ye limana a jala k'a fɔ ko farafinna fɛn bɛ se ka kɛ farafinna kisi sababu ye o ye fara ɲɔgɔn kan de nka ni bɛn kɛr'o ma limanaw ka ko wɛrɛ kɛ Asimi Goyita ko a dɔ bɛ dɔ la ni bɛɛ tora gɛnfɛn bolo dɔ ta na ku i la o de la an bɛ don min na i ko bi min ye AES finitigiw Niger Burkina ani Mali ye olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ka u yɛrɛ lakana limanaw nin kɛra jamanakuntigi ka kuma fanbaw ye 20 janvier laseli hukumu kɔnɔna la halisa finitigiw ka kibaruya la l'indépendant y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kɛlɛ bɛ kɛ ni marifa ye nka kuma fana y'a la dɛmɛna marifa de ye min fana ka jugu kosɛbɛ o ye kunnafoni nasira ye k'an ka finitigiw k'u ye u damata kunnafoni di minɛn kura sɔrɔ n'i y'a lajɛ arajo dɔ ani bɔlɔlɔ kanal la kunnafoni bɛ di sira min kan n'o ye web tv ye ko an ka finitigiw y'o dɔ sɔrɔ jamana 20 janvier yɔrɔ nin y'a jalen ye a jalala k'a fɔ ko arajo dɔ min fréquence bɛ 106.6 la ko o ye Mali finitigiw ka arajoso kura ye min ni o dira u ma jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna la min ye kunnafonidilaw ka kunnafoni bɛ di sira min kan n'o ye direction de l'information et des relations publiques des armées bakurunba la dɔw b'a dɔn DIRPA la nin baara in kɛra sibiri tɛmɛnen de janvier kalo tile 18 a Kurumukari la n'i y'a lajɛ arajo kelen ani web tv kelen o dira Mali finitigiw ma n'i y'a lajɛ min bɛ an ka finitigiw ka ministre général de corps d'armée Sadio Kamara baara in kɛra ale yɛrɛ ɲɛna ko nin kunnafonidi so kura min dilen filɛ nin ye a na kɛ sababu ye Mali finitigiw bɛ halisa u ka gɛrɛ u ka jamanadenw na tiɲɛ don kɛlɛ bɛ kɛ nka ko kunnafoni ɲuman fana o fana y'a damata kɛlɛ de ye ko o de baara dayɛlɛlen fana filɛ nin ye walasa ka se ka kunnafoni kolon min bɛ di juguw fɛ ka se ka Mali finitigiw ka baara ka gɛlɛya don a la e ko nin kisɛ caman fana bɔtɔ o la ni arajoso kura in ani nin web tv kura in dilen sababu la o mana bɔ yen limanaw min ye sariya bolo kan Mali sariya tigilamaw u fana sen bɛ jamana ka nafolo caman ɲini ka bila jamana kɛsu kɔnɔna la ni kunnafoni dira minisiri min b'an ka sariya ko kunna Mamadu Kasoge min bɛ dɔgɔkun kelen min bɛ ta ko ka sariya larawe Mali kɔnɔna la yan 3e édition de la semaine de la justice dɔgɔkun kelen sariya k'a ɲɛfɔ sariya baarakɛlaw u ka yira mɔgɔw la o de ye baara kuncɛlen min filɛ nin ye min bɛ an ka minisiri ko fɔ min bɛ sariya ko kunna ale ye laseli kɛ a ko Mali sariya tigilamaw u tɛ kiiri dɔrɔn tigɛli la dɛ u jɔlen bɛ jɔyɔrɔ fana na jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ min ye jamana sariyatigiw nɔfɛ cogo min na o de la ko Mali justice sera ka a kɛra sira tilen ye walima sira jɛngɛnen ye o san 2024 tɛmɛnen na ko Mali kiiritigilamaw sera ka min sɔrɔ ka bila jamana wagande kɔnɔ a ka ca ni miliyari 400 ye n'i y'a lajɛ min ye minisiri ye u ka tilela dun dɔ de senfɛ u ni kunnafonidilaw
awa kɛra sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 18 o de senfɛ awa 3e édition de la semaine de la justice senfɛ ministre Kasoge y'a yira k'a fɔ ko awa san 2024 na awa Mali sariya tigilamaw sera ka baara min kɛ o de fana nin y'a la fanba dɔ ye limana o fɔra nka ko awa sariya sera k'a tɛgɛ da maa minnu fana ma minnu tɛ tɛmɛ jamana foroba nafolo la n'u tɛgɛ tara fɛn min b'u bolo limana n'o ye so n'a ɲɔgɔnnaw ye o fana n'i y'o falen nafolo la k'a bɛ se miliyari 150 ɲɔgɔnna ma min ni jamana kiiri tigilamaw sera k'o sɔrɔ suyɛnnikɛlaw bolo o bɔlen kɔ ye ministre y'a yira k'a fɔ koba kura caman bolodara jamana sariya nasiraw kan i n'a fɔ min ye pôle national économique et financier ye o ye jamana sariya so kura dɔ ye min ɲɛsinen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma o bilala sen kan pôle national de lutte contre la cybercriminalité o fana bilala sen kan maa bɛ yen ko kuma langolo de ka di bɔlɔlɔ sanfɛ cybercriminalité jɔlen bɛ k'i lajɛ o mana bɔ yen parquet spécialisé du pôle judiciaire spécialisé de lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale organisée o fana ye cakɛda ye sariya nasira kan o fana bilala sen kan o mana bɔ yen min bɛ agence de recouvrement et de gestion des avoirs saisis ou confisqués o fana bilala sen kan direction nationale des droits de l'homme o fana bilala sen kan l'école nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée nin bɛɛ ye cakɛda kuraw de ye jamana sariya nasira la ministre ka fɔ la a bɛna fɔ kow bɛ ka kurakuraya bi an ka jamana sariya nasiraw la o de la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw san 2024 min tɛmɛna limanaw ko cour d'appel min bɛ Kayi ale sera k'a ka sigi fana kɛ k'a daminɛ mai kalo tile 27 ka taa bila juin kalo tile 11 na ko dossier 47 olu sera k'o kiiri tigɛ maa 92 olu jarakila dossier 22 k'o bilala ka taa u ka kiiri natɔw la maa 27 o sera ka jalaki k'a daminɛ san 3 ka taa san 20 na ko nafolo hakɛ min yɛrɛ sera ka sɔrɔ o kiiri fana senfɛ limanaw miliyari 8 ani miliyɔn 327 o mana bɔ yen cour d'appel min bɛ Bamako yan fana ale fana y'a ka session spécialisée o fana bila sen kan n'i y'a lajɛ janvier kalo tile 29 ka taa bila avril kalo tile 17 la ko affaire 163 o fana kiiri sera ka tigɛ maa 275 olu jalakira olu cɛla maa 225 olu ka kiiri tigɛra olu bilala kaso la n'i y'a lajɛ maa 50 yafa kɛra olu ma maa 26 limana olu jalaki bilala olu kan nka a bɛ n'a fɔ jalaki wɛrɛ tɛ sariya b'i nɔfɛ yafa kɛr'i ma i ka taa fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko sursis ko maa 3 olu ka jalakili kɛra k'a sɔrɔ n'u tɛ kiiri kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ maa 87 olu jalakira de limanaw si kaso yɛrɛ olu bilala o la maa 76 olu ka jalaki kɛra kaso doni yɛrɛ ye maa 14 olu k'a fɔ yɛrɛ u ka kiiri tigɛra nka u tɛ yen nka u bɛ jalaki k'a kɛ i n'a fɔ n'u sɔrɔla tɛgɛ la u n'a jɔ ka fa walima u na to kaso la limanaw n'i y'a lajɛ o kiiri in fana senfɛ a fɔ min ma ko amande 3 n'i y'a lajɛ miliyɔn 111 o sɔrɔla o la min bɛ tali kɛ minnu kan ka juru sara jamana ye n'u ye nafolo ta limanaw miliyɔn 940 ani 20,000 kɔ n'i ye o bɛɛ lajɛlen lajɛ limanaw CFA wari dommage intérêt minnu bɛ yen n'olu fana sɔrɔla o cour d'appel in senfɛ o bɛ se miliyɔn 126 ɲɔgɔnna ma ko a bɛ n'a fɔ kiiri in kɔni senfɛ kiiriw tigɛra dɛ nka jamana fana ye fɛn sɔrɔ nafolo nasira la kunnafoni de ye nin ye limanaw l'indépendant yanni an ka bɔ a kɔnɔ an bɛ taa jamana kɔ kan n'i y'a lajɛ nin waati in kelen bɛ Faransi taama de ye malidenw ni AES jamanaw ko ni minnu ko CEDEAO AES ka to CEDEAO la olu n'u damafan minnu yɛrɛ ko ayiwa olu tɛ fɛ fiyewu AES jamanaw ka bɔ CEDEAO la olu fana n'u ka hakilila don n'i y'a lajɛ a kɛra taama i b'a fɔ ko ɲɔgɔn jaabi taama Faransi faaba la Paris ko taama dɔ kɛra janvier kalo tile 11 tɛmɛnen na Faransi faaba la n'i y'a lajɛ maliden minnu bɛ Faransi Burkinakaw ani Niger olu jamanaw de bɔra Paris ka senkɔrɔma dɔɔni kɛ ka ɲɛsin min ye AES jamanaw ma o la sa n'i y'a lajɛ limanaw ko taama fɔlɔ kɛra
ka ɲɛsin k'a fɔ ko dɔw bɛ olu ko k'olu tɛ fɛ fiyewu AES jamana ninnu k'u ka bɔ n'o ye Burukina ni Mali ni Niger ye k'u ka bɔli CEDEAO la n'o o dɔgɔ duman yɛrɛ ye a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan janvier kalo tile 29 natɔ in na yan'o cɛ dɔw bɔra ko Mali ni Niger ni Burukina kana bɔ CEDEAO la a na kɛ dɔw fana fɛla t'o ye dɛ maliden dɔw bɛ yen minnu fana bɛ Burukina minnu fana bɛ Faransi olu fana bɔra ka taama i b'a ye sɛbɛnfɛn minnu tun b'u bolo o kuma ninnu caman de tun bɛ tali kɛ ko a b'a la CEDEAO vive l'AES vive Assimi nin tun ye sɛbɛnfɛnw ye minnu bɛ jamanaden ninnu ka sɛbɛnfɛnw sanfɛ u fana taamana ka yira k'a fɔ u tɛ fɛ AES jamanaw ka bɔ CEDEAO la o bɔlen kɔ u tilala k'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛba de bɛ AES jamanaw yɔrɔ wa k'u ka dɛmɛ bɛ u ye Ukraine jamana wele bɔgɔ jeninen ka diɲɛ keleya tɔnba yɔrɔ n'o ye plainte ye hali n'a sɔrɔla hali sisan taama b'o la sisima b'o la o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko Ukraine kɛra sababu ye ka banbanciw dɛmɛ Sahel kɔnɔna la ka ɲɔrɔki ka kɛ nin jamana ninnu kan hali Tezawatɛ nin kɔsa in na juillet kalo tɛmɛnen a yirala k'a fɔ Ukraine tɛgɛ minɛna bɔrɔ kɔnɔ u bɛ ka terroriste dɛmɛ Mali juguya la yan'o cɛ hali Mali yɛrɛ tilala ka Faransi wele bɔgɔ jeninen ka ONU ɲɛkɔrɔ san 2022 nka nin weleweledakan ninnu si taama bɔ a la sisi ma bɔ a la AES jamanaden minnu kɔni tun bɛ Paris olu fana ka laɲini kɛra nin ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la. Ni an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta a tɔgɔ ye ko Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ ko min ye jugu dɔw bɛ yen ni olu sera ka hakili sɔrɔ sa minnu ye banbanciw jatigɛwale tigilamaw ye ko a bɛ maa 5 ɲɔgɔnna don minnu bɛ Front de Libération de l'Azawad kɔnɔna la ko u sɔnna ka na u yɛrɛ di Mali finitigiw ma k'a fɔ kɛlɛko la olu kɔni sen t'a la bilen u tɛ marifa ta jamana kama bilen Front de Libération de l'Azawad FLA n'i y'a lajɛ tɔgɔ min tun b'a la o de ye cadre stratégique permanent pour la défense de l'Azawad CSP-PDA n'i y'a lajɛ ko maa 5 ɲɔgɔnna minnu ye jatigɛwale tigilamaw ye a jarala k'a fɔ ko ninnu ye hakili sɔrɔ ka marifa bila k'a fɔ ko ayiwa ko jamana kɛlɛli kɔni olu sen t'a la bilen u tun bɛ jugu minnu nɔfɛ k'u segira ka na jamana basigibaliya k'u u sen tɛ don o la bilen a waati yɛrɛ ma mɛn janvier kalo tile 17 tɛmɛnen de a kɛra o de la ko u nana ka n'u yɛrɛ di commandement militaire de la 5e région militaire n'i y'a lajɛ nin bɛ Tombouctou mara de kɔnɔna la ko commandant chef min bɛ secteur 3 la opération Maliko o ɲɛmɔgɔ colonel Seydou Basiru Ɲagando ale de ye maa 5 in kunbɛn limanaw ko maramafɛn min sɔrɔla u bolo 4x4 kelen n'o ye mobili kelen ye min ye 12,7 mm o yɛrɛ u bolo PKM kelen min ye AK-47 o fana 5 o yɛrɛ u bolo ka taa se maramafɛnw bɛ mara min kɔnɔ boîte chargeur o fana falen dɛbɛdɛbɛ o fana yɛrɛ u bolo colonel Seydou Basiru Ɲagando ye foli da u kan kosɛbɛ a y'u fo a ko aw minnu bɛ yen n'a ye hakili sɔrɔ ka na k'a fɔ bɛn o de y'aw ka hakilila ye yafa bulonba dayɛlɛ aw ye ninnu bisimilala Mali finitigiw fɛ ka tila ka kangali da u ye min ye bɛnko kuma in ye n'u y'o de hakilila ta nin ye k'u k'a lajɛ fɛn min bɛ yen n'o ye taama sira ye bɛn ko la u ka don o fana da fɛ o kɔfɛ min ye secteur 3 ɲɛmɔgɔ in ye colonel Seydou Basiru Ɲagando a ka sɔrɔ ka kangari da halisa FLA banbanci jɛkulu Front de Libération de l'Azawad maaw de ko don k'a f'u ɲɛna ayiwa u balima minnu filɛ nin ye ka marifa bila u k'a lajɛ u ka tugu ninnu fana kɔ ko jatigɛwale kɔni i b'a la nka i si de b'i tɛgɛ kɔnɔ ka yaala don o don kunnafoni de ye nin ye dɛ limanaw Nouvelle Horizon de y'a fɔ Nouvelle Horizon kelen in a kumana dɛ limanaw Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka ministre de la défense Sadio Kamara limanaw ko a ye kan belebeleba dɔ a y'o koromokari o kɛra Buguni Mali sisan kɔni maa bɛ se k'a fɔ an bɛ an disi gosi ni an yɛrɛ ye an ka finitigiw limanaw ko Buguni kan belebeleba dɔ dayɛlɛla ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale fɛ juma tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2025 Nouvelle Horizon ko ale tun ye kunnafoni di k'a ko kɛra tiɲɛ ye
sabu ko kan min filɛ n'a tɔgɔ ye ko 82e régiment blindé awa min awa koromo karila ministiri fɛ min b'an ka kɛlɛcɛw kunna Sadio Kamara limanaw jamanakuntigi ka lasigiden colonel Cheikh Mamadou Cherifou Tunkara tun bɛ kɛnɛ ka ye chef d'état-major général des armées awa général de division Umaru Jara a fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Buguni gouverneur ma général de brigade Ousmane Wele a fana tun bɛ kɛnɛ ka ye n'i y'a lajɛ ka taa se Buguni ale marabolo ɲɛmɔgɔw ma ni ye so kura ye limanaw so min n'a bɔra dugumana na ka yɛlɛ a yirala k'a fɔ hectare 7,248 a jɔra o de kan ko ani Bamako cɛ kilomètre 170 ɲɔgɔn na a filɛ nin ye goudronda yɛrɛ la RN7 ale ye goudronda la ko Mali kunnafoni min bɛ di finitigiw cellule de communication min bɛ force armée malienne fɛ ale y'a lase cogo min na a ko awa soba min jɔlen filɛ nin awa jɔ cogoya de filɛ ko commandement poste de commandement kelen o bɛ yen zone de vie n'o ye awa maaw bɛ lasago yɔrɔ min na ka taa se magasin min ni o ye minɛnw mara yɔrɔ kelen ye o fana bɛ yen guwa belebele dɔ fana jɔlen bɛ limanaw blendew jɔlen bɛ o kɔrɔla la ani awa jiboli yɔrɔ belebeleba dɔ fana dilanla limanaw ka taa se awa courant min n'a fana fanga ka bon kosɛbɛ o fana dilanna a yɔrɔ kofɔlen in na ka taa se awa yɔrɔ dilanla yɔrɔ min bɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ finitigi minnu binna kɛlɛda la awa ko yɔrɔ dilanla ye awa min ye tasibila ye o bɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma cogo min na limanaw nin ye awa so ye so min n'a b'a yira k'a fɔ halisa Mali jamana finitigiw jɔlen bɛ jɔyɔrɔ la bi jamana dugukolo yɔrɔ si tɛ yen awa ko u tɛ fɛ ka yɔrɔ min lakana o bɔlen kɔ général de corps d'armée Sadio Kamara a ka sɔrɔ ka kuma ta a ko ni kan min jɔlen filɛ nin bɛ min yira o b'a yira k'a fɔ awa minɛnko la ani finitigiw ka dagayɔrɔ ko la ko a tigɛ b'a kan k'a fɔ awa don nataw la Mali dugukolo sibiri ɲɛ kelen a tɛna to yen k'a fɔ k'a tɛ kɔlɔsi ka bɔ juguw bolo limanaw o de ye kuma fanba ye farikolo ɲɛnajɛ FEMA foot fédération malienne de FEMA foot ɲɛmɔgɔ n'o ye Mamutu Ture dɔw k'a ma Bavier awa ko Bavier ko a kun kan ka jɔyɔrɔ dɔ ɲini min ye FIFA kɔnɔna la ani CAF kɔnɔna la ko jɔyɔrɔ in ko a jɛn'a kɔ kunnafoni in dira k'a sɔrɔ Bavier yɛrɛ a bɛ kaso la nin waati in na kabi utukalo tile 9 san 2023 jalaki min ni sɔmi kelen b'a la k'a fɔ ko assemblée nationale waati min na Ibrahim Boubacar Keita a tun bɛ fanga na a yɛrɛla k'a fɔ nafolo dɔ tara ye Mamutu Ture Bavier siga kelen b'a la a b'o de kasola sigi la bi ko yɔrɔ maa t'i to kaso la i t'i yɛrɛ bolo ko bi ko la i sen tɛ se ka ye o la a yɛrɛla k'a fɔ fédération internationale de football association FIFA ani confédération africaine de football jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen Mamutu Ture Bavier kun kan ka ye o jɔyɔrɔ ninnu ɲinini na Mamutu Ture Bavier ko ale bɛ kaso la a sen tɛ ka to a t'a yɛrɛ bolo ale kun ye liberté provisoire yɛrɛ ɲini o ma di a ma wa hali ko jamana faamaw kun kan k'ale senkɔrɔma don ni jɔyɔrɔ ɲinini na ka tɛmɛ ni minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna nka a y'a ye k'a fɔ nin si tɛ ko ye min bɛ ka awa sira sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin si tɛ sira ye min bɛ ka sira sɔrɔ Bavier ko awa ale k'i sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la pewu o de da ka di ale la sabu a bɛ kaso min na nin ye kaso in ko cayara kuma cayara ale bɔtɔ k'a fɔ a bɛ taa nin baara in kɛ baara gɛlɛn don nka o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka foli di CAF ni FIFA ɲɛmɔgɔw ma olu minnu ye teriya ni badenya sama a n'a cɛ a waati gɛlɛnw kɔnɔna la k'a bɛ foli di u ma Alifa So jamana ale ka fasiri don an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Ni an bɔra ye min ye fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta tɔgɔ ye ko info matin awa politiko nasira la jɛkulu kura dɔ o bilala sen kan u k'a ma ko ARC bɛn ni kelenya k'a y'a ka baaraw koromokari alliance républicaine pour le changement ARC bɛn ni kelenya awa sibiri tɛmɛnen k'a y'a ka baaraw bila sen kan kunnafonilaw tɔgɔlaso la Bamako yan nɔ n'i y'a lajɛ ninnu ka hamina tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mali sifinnakaw kuma kan ka se ka mɛn jɔyɔrɔw la politiko nasiraw la o de la ko politiki baara mana wuli ka ban min ye nin jɛkulu in alliance républicaine pour le changement ARC bɛn ni kelenya awa ka baaraw laseli la sibiri tɛmɛnen ko a man kan bilen fiyewu Mali sifinnakaw ka to k'u bolo da u sen kan walima u da ka minɛ jɔyɔrɔ ɲininiw la walima politiki baaraw mana wuli
n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔya la Musa Bala Fane o y'a maa dɔ ye Nuhu Wan Nabintu Sidibe Modibo Koyita a n'a a tɔw awa olu caman tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye ani fana u ka lasigiden minnu bɔra Kalaban Kura commune 5 la ka na a ko kɛnɛ kan walasa min ye u ka ɲɛmɔgɔ ye Musa Bala Fane a ye wele bila a ko Mali sifinnakaw ayiwa waati dɔ sera bɛɛ u ka wuli k'u jɔ sabu Mali sini ye Mali sifinnakaw ye n'a fɔra ko jamana kuma bɛ fɔ ayiwa Mali sifinnakaw da de nin bɛ ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma olu de bɛna kɛ kumatigiw ye olu de bɛna kɛ jɔyɔrɔtigiw ye nka k'a ye k'a fɔ ko bi ayiwa ko bɛɛ lajɛlen tɔlen bɛ ayiwa maa minnu si janfara ayiwa ko sifinnakaw dun a ka kan u fana kumakanw ka mɛn a mana kɛ kalata ye o a mana kɛ fɛn o fɛn ye jamana baara la bi ayiwa ko Mali sifinnakaw jɔyɔrɔ kan ka ye a ye misali ta jamanakuntigi yɛrɛ kan n'o ye Général d'armée Asimi Goyita ye jamana ɲɛmɔgɔ don nka a fana bɛ jate sifinnakaw fɛ ale yɛrɛ ko n'a ka baara tiɲɛna n'o ye jamana mara baara ye ko a bɛna fɔ ko baara in tiɲɛna sifinnakaw bɛɛ de bolo o de la min ye jɛrɛjɛkulu in ye k'u man ka sɔn fiyewu Mali baara a ka tiɲɛ sifinnakaw bolo wa u b'a ɲini awa ARC jɛrɛjɛkulu fɛ u k'u jija jamanakuntigi ye kuma min fɔ nin ye n'o ye awa jamana baara kana tiɲɛ a bolo u k'a dɛmɛ awa sini ma sinikɛnɛ ma sifinnakaw olu fana kumakan ka mɛn fasoko in na ale fasiridi sɛbɛn kelen limanaw jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goyita k'a y'i bolo fa k'a ton 20 janvier hukumu kɔnɔ dɛ o la sa finitigi minnu bɛ yen limanaw n'olu bɛnna faso ye awa jamanakuntigi y'i bolo fa k'a ton miliyari 7 a n'a kunkanfɛ ko k'o di awa minnu tora u kɔ minnu tora fasoko la awa jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goyita n'i y'a lajɛ kununko ntɛnɛn janvier kalo tile 20 awa Mali finitigiw ka san 64nan seli hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi kɛlen kɔ ka laadaw latile i n'a fɔ awa a kɛlen kɔ ka taa 3e régiment du génie militaire la n'o ye base kɔrɔ ye base aérienne kɔrɔ ka taa ayiwa jiri feere da o bɔlen kɔ ye awa jɔnjɔnw dalen jamanakuntigi ka sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko finitigi minnu binna jamana ye ko tiɲɛ don maa tɛ se ka ni wuli k'a jɔ nka dɔɔnin min n'o kan ka kɛ ka maaw dusukun salo n'o ye finitigi ninnu kɔmɔgɔw ye o de ye ko ka nafolo bɔ ka di u ma walasa u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye miliyari 7 a n'a kunkanfɛ jamanakuntigi Asimi Goyita a na fɔ nin na dɛ limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye a tɔgɔ ye ko le soir de Bamako limanaw soir de Bamako kumana min ye awa CNT maa min n'a tɔgɔ ye ko Abubakar Sidiki Fɔnba ko ale bɛ kangari da maaw ye maa minnu bɛ yen ni kuma bɛɛ u bɛ bɔ ka jamanakuntigi kuma k'a fɔ i b'a fɔ u b'u mɔkɛ bɔ jamana ɲɛmɔgɔ la ko nin ko in sera dabila ye ten sa n'i y'a lajɛ jamanakuntigi ka sankura laseli min kɛra nin ye limanaw n'a kumaw cayara kosɛbɛ caman bɔra ka jamanakuntigi ka kumaw hali kuma ninnu ma se yɔrɔ min na caman bɔra ka kuma ninnu ta k'a bila o minɛnw de kɔnɔ Abubakar Sidiki Fɔnba min ye CNT maa ye wa fana commission min bɛ kɛnɛyako kunna ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye awa a ko force pour la refondation du Mali n'o ye FPR ye ani FPR Maliko a na kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba tun bɛ taamana kitakaw fɛ o de senfɛ a ye kunnafoni di awa ko a tɛna mɛn awa ko cybercriminalité bɛna wuli k'i jɔ wa fana ko sariya bɛna ta CNT kɔnɔna la ni ko kelen in kan jamanakuntigi bɛna fɔ jamana ɲɛda de n'i ye jamanakuntigi dɔgɔya a bɛna fɔ i ye jamana kuturu yɛrɛ bɛɛ de dɔgɔya maa min bɛ jamanakuntigiya la ne ko o ye kuma o kuma fɔ k'e b'i mɔkɛ bɔ o la walima o ye kuma o kuma fɔ k'e b'o kuma ta k'o kɛ kuma jugu ye awa Abubakar Sidiki Fɔnba ko o tɛ fɛn bɛn ta ye o bɛna fɔ n'i ko i bɛ jamana kɔni fɛ awa jamana ɲɛmɔgɔ n'i ma bonya i kana dɔgɔya jamanakuntigi ka laseli minnu kɛra sankura daminɛ in na maa caman y'a ta ka bɔlɔlɔ minɛ n'a ye ka kuma caman fɔ ka kumaw ta k'a bila minɛn kɔnɔ ani minɛnw ma kan walima k'a kɛ i b'a fɔ awa mɔkɛ bɔli Abubakar Sidiki Fɔnba ko nin tɛ fɛn bɛn ta ye jamana ɲɛmɔgɔ ni bonya de ka kan a ma fɔ ko maa si kana kuma a ma fɔ ko maa si kana ko kuma bɛ fɔ jamana kɔnɔ k'i hakilila fɔ nka k'i ta kɛ kuma e da tu ka yɛlɛ jamanakuntigi bɛ ta a ka nin ma ɲɛ nin ma ɲɛ nin ma ɲɛ awa walima ka jamanakuntigi dɔgɔya Abubakar Sidiki Fɔnba ko sariya de bɛna ta a ko la awa jamanakuntigi dɔgɔyali f'a ka dabila awa jamana in kɔnɔna la limanaw an b'a kuncɛ ni min ye Safo ko Safo maire k'u ka baara ma jɔ
ka sababu kɛ ko jalaki dɔw binna u kan a yirala k'a fɔ ko safo mɛriw n'a ma sɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ k'u ye kɛnɛyaso dɔ datugu walima min ye suguw ye ka olu datugu walima ka taa se k'u sen don baaraw la conseil communal man k'i da don baara min na conseil des ministres min kɛra minisiri ka laadala ɲɔgɔn ye juma tɛmɛnen janvier kalo tile 17 sariya tara sabu administration territoriale o sariya b'ale de bolo ko safo maire n'a ka maire tɔw bɛɛ lajɛlen n'o ye conseil communal ye k'u bolo bɔra baara la jamanaw an b'a bila nin kan yan soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o kuma na waati sera ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni gafe kuraw bɔra sini an b'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔ an bɛ aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ